Kabini utikalo tile 27 tɛmɛlen Bakari Togola Mali kɔrisɛnɛnaw ka tɔnjɛkulu ɲɛmakɔrɔ ale bɛ kasobon ko 4 ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ k'a ye kɔrisɛnɛnaw ka nafolo kɔni ŋanamu min hakɛ yɛrɛ bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 8 na ni san 5 kasoladon dila a ma a n'a jɛɲɔgɔn 5. Ni waati in kɔni na sa ko kura kɔni dolen bɛ Bakari Togola ale ka ko la k'o fara ni ɲangili in kan sabula Mali kɔrisɛnɛnaw ka tɔnjɛkulu ye damakasi sɛbɛnna don a bɛ waati bɔ ko ka u ka nafolo sara u ye n'o ye sefa wari miliyari 8 ye min yɛrɛ kɛla sababu ye Bakari Togola ka compte bancaire kiiritigɛlamaw y'u tɛgɛ da a kan min yamaruya yɛrɛ dila Alu Tarawele fɛ n'ale yɛrɛ ye huissier commissaire ye kiriko bunakun kan. Ni hakilina in ma kɛ Bakari Togola fɛla ye a y'a kanbɔ commune 6nan tribunal ma kabini novembre kalo tile 26 kiiritigɛlaw olu tun kan ka a ko yɛrɛ jalatigɛ nka a bɔla a dɔgɔkɔrɔnin ka bila bi décembre kalo tile 3 la n'o ye bi ye nka sɔgɔmada in na laseli kɛla k'u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ kokura ni ka bila décembre kalo o tile 10 nata la. An ka dɔn k'a fɔ Bakari Togola ale n'a jɛɲɔgɔn 5 de datugulen don Mali kɔrisɛnɛnaw ka nafolo dunni kunkɔrɔ san 5 kasoladon o de dila u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ni ka sefa wari miliyɔn 10 sara u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye amandi ye nka Bakari Togola ale kelen k'o fara miliyɔn 10 in kan a kan ka sefa wari miliyari 8 de sara Mali kɔrisɛnɛnaw ye min kama burodalen don a ka compte bancaire kan ni waati in na. Mariam Kuyate ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la.